Sirantronta ko kun kan kɛrɛnkɛrɛnyana gɛlɛya min bɛ Mali forobatɔn kɔnɔna na cɛ kɔrɔbalenw ta ko don n'a bɛ tile damadɔ bɔ sisan Sirantronta kanubaw tulo kɛrɛbɔ sigilen don k'a dɔn degeli kura taliko bɛ cogo di Sirantronta Fédération ɲɛmayaso fan fɛ. N'i b'a dɔn ko degeli karamɔgɔ min tun bɛ yen ale bolo bɔra baara la n'o ye Eric Sekou Cheli ye o kɛra kabini juin kalo tɛmɛnen tile 13 san 2024 na o dɔrɔn tɛ ani Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc 2025 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw man jan tuguni u tɔ tile 47 tile fɔlɔ bɛ 10 septembre kalo nata tile 2 san 2024 na Mali bɛ Mozambique bisimila Bamako tile 8 o kɔfɛ septembre kalo tile 10 san 2024 na Eswatini bɛ Mali bisimila éliminatoire tile 2 hukumu kɔnɔ o de y'a to Sirantronta kanuba caman ka ja Mali forobatɔn kanuba caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yala degeli karamɔgɔ kura taliko bɛ cogo di tari Eric Sekou Cheli ka dankan n'o ye Alubadara Jalo n'a bɛ wele Konti ye ale bɛna baaraw ta fɔlɔ wa baaraw bɛna kalifa ale ma fɔlɔ wa waati kɔni tɔ man jan tuguni hakilina jiginna Hamadi Traoré Mali jalatigi ɲangina Sirantronta Fédération ɲɛmayaso fɛ a tɔɲɔgɔn caman y'a jira ni Hamadi ka ɲangi ma wuli ka bɔ yen olu tɛna u niyɔrɔ ta Mali ka ɲɔgɔndan nataw la VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don